谢我很喜欢你的视频，我感谢你。我请你们来学习汉语。Kada Chinois u bɛ ka nali min kɛ Mali la nin wagati laban in na ka cakɛdaw ka o wara kosɛbɛ mun y'u ka kalankɛsow ye o fana bɛ ka dayɛlɛ Mali sanfɛ kalanso ani duguma kalanso dɔw la. Kabala université la u ka kalanso bɛ yen n'o ye Confucius ye an y'an senfa ka se yen kalanden minnu bɛ yen kun jumɛn de la olu yɛrɛ u bɛ ka Chinois kan o kalan Alkafiyatu Sise an ka ale lamɛn. Kun min y'a to ne bɛ ka Chinois kalan déjà ne yɛrɛ wolola Chine. Ne fa ni ba fɛnɛ ye Chinois kalan u taar'u ka kalan kɛ Chine. O bɛɛ ye Chinois diya n ye. Donc Chinois yɛrɛ u ka culture diyara n ye u ka kan fɛnɛ diyara n ye. Donc n nana Chinois kan kalan pour que ka se u ka kan na. Ani ne opportunité sɔrɔ ka t'u ka dugu la ka taa kalan kɛ yen nɔ ka taa n ka kalan kɛ. Ni Alkafiyatu Sise y'a yira k'a fɔ ale bangebaaw kɔni olu ye Chinois kalan wa ale yɛrɛ bangera Chinois jamana kan mun ye Kunba Kulubali ye ale ko k'u ka so ale tɛnɛmuso dɔ bɛ yen ale ye o ye o bɛ Chinois kan fɔ o bɛ jago kɛ Mali ani Chine cɛ o de y'a to ale yɛrɛ ko k'a bɛ Chinois kan kalan yaasa sini a kana siri mɔgɔ la a yɛrɛ ka se k'a ka kow ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye ka se ka tɛnɛmuso in k'o ka sira ka o tagama. Kunba Kulubali. Chinois ka kanu donna parce que ne tanti dɔ ye Chinois kɛ n y'a ye a ye fɛn caman sɔrɔ Chinois kan in kɔnɔ a sera ka ko caman k'a yɛrɛ ye ka sɔrɔ a ma denpa mɔgɔ la donc ne y'o ye ne ko munna n yɛrɛ tɛna Chinois kan kɛ pour que n ka se ka kɛ fɛn don n'a nataw la ka se ka n kana na siri mɔgɔ la être indépendante c'est ça. Nka i ka dɔn k'a fɔ Chinois ale ni an ka nansara kan sɛbɛncogo ani hali anglais kan sɛbɛncogo o tɛ kelen ye o sɛbɛncogo o de bɛ a dan ma ni gɛlɛya bɛ kalan in na bi ni kalanden ninnu bolo o ye a sɛbɛnni o cogoya ye Umu Jakite n'ale fana ye nin kalanso in kalanden dɔ ye an k'a lamɛn. Gɛlɛya minnu b'an bolo o ye tuma dɔ la a sɛbɛncogo ye parce que i b'a sɔrɔ caractère dɔ bɛ yen o sɛbɛncogo ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de hali dɔw yɛrɛ bɛ na an ka kilasi kɔnɔ ou bien kilasi wɛrɛ kɔnɔ u tɛ mɛn 2 semaines 3 semaines o y'a bila parce que u b'a fɔ ko u tɛ ka foyi faamu ou ko a langue ka gɛlɛn mɔgɔ yɛrɛ man ka kalan dɔw yɛrɛ ka hakilina o de mais ne yɛrɛ bolo ni fɛn o fɛn ka di i ye i bɛ se k'o kɛ ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de hali caractère yɛrɛ n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 fo siɲɛ 10 i bɛ se k'a kɛ wa i bɛ se k'a mémoriser. Nin npogotigini saba kɔni n'i y'a ye k'a fɔ u y'u ɲɛsin Chinois kalan ma o de ye k'a fɔ a b'u kunna k'a fɔ don n'a nataw la mun ye baara ye u bɛ se k'o sɔrɔ teliya la ka sabu kɛ nin kalan kofɔlen ye Alkafiyatu Sise an ka ale lamɛn. Bon i bɛ se ka baara min kɛ o ye interprétia ye parce que déjà Chinois ka entreprise ka ca Mali la u baden bɛ ka na Mali la u bɛ ka entreprise dayɛlɛ u mago bɛ se interprètes ma. Parce que a caman bɛ na u bɛ Chinois ni anglais dɔrɔn de mɛn donc u mago bɛ se interprète ma min bɛ u ka kan mɛn français anglais ani bamanan surtout bamanankan parce que n'u ye entreprise dayɛlɛ yan nɔ u ni maliyɛnw de bɛ baara kɛ donc u mago bɛ kɛ interprète la mun b'u ka kuma lase. Yani k'an ka kunnafonidi kuncɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na an y'a ɲini Umu Jakite ani Alkafiyatu Sise u ka dakuruɲa fila fɔ an ye Chinois kan na. 谢谢我很喜欢你的视频，我感谢你。我请你们来学习汉语。Nin kalanyɔrɔ kofɔlen n'ale bɛ Kabala université kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi ale kalanden a bɛ taa jɔ fo kalanden 50 ani a kunkanfɛn na. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.